Ezibanye mugunise loni dinise ba karada kaya mugunise kama kaya kromana koloni dinise inata barakano ba kula dinise malilu loni dinise karada kaya mugu loni dinise la duru dinise Mwazabu dinise Kama kaya dangu lani dinise Azumai danse mugonye zuma Natala baroka no Mula kula dinise mali kima jabe baroka me Azumai danse mugonye zuma Azibayi mugunise Azumai danse mugonye zuma Lamli ya dibi jaba Azumai danse Soma interesena na ngaya mugumaya Azumai danse mugonye zuma Jama sonoma Azumai danse Azibayi kayi benoma kolani tigi Azumai danse Paransi kaya soma kene kaya mugumaya Azumai danse mugonye zuma Kolani tigi nise Mula kula dinise mali ngaya toromaya Azumai danse mugonye Isaka maika loni tigi nise Azumai danse mugonye zuma Mugu jara nise Azumai danse Sabu tigi ni ulala Mugu jara bena Azumai danse mugonye Jala adenge kolani tigi nise Azumai danse mugonye zuma Famu makaya mugu ni ya Azumai danse mugonye ne ko balmage ne ko terige ne ko ka gon furai ko ne ba andana ay bismillah foli kila ay kuma fa gon ngono ko suma international actuel media fle bawo anga foli ba bala jele abadan so ani ko du so dina ba suma dina ba biya me to ni fe ame wetar la ko sabu ke fen jamai antna se ganda do belabi ame mo mfe no e mugu jola do ba ko espagne mugu do ma ko fak ma mugu on mugu gon be anye anyine ni gele am wala anya anyini chukumna ala ba do bi ala sona aga siga kuma actuel media sanfɛ bi an bɛ kuma dama ka foli dama a bɛ foli kɛ an filɛ jama la a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ gɔnifɔla bɛ yen mun ko mɔgɔw ka interview tɛ se ka kɛ ale kɔ a y'a publié ko an bɛna mugu fɛ yen a ye fɛn bɛɛ kɛ walasa ka na an makɔnɔ yan nɔ an nana k'ale fɛ ko ka gɔni jouer an ka émission kɔnɔ walasa ka mugu majamu n'a ye nka ne y'a fɔ n k'a kana jɛnya parce que mɔgɔw preselen don ɲininkaliw ka ca an bɛ foli di Simoba ma n'a ye foli kɛ an bɛ foli di a ka gɔnifɔ ma o bɛ a ka karamɔgɔkɛ sɛnsɛn ka don kɛnɛ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye n'a ma kɛ baasi ye karamɔgɔ Mugu Jara ka bɔ Espagne i sigilen bɛ Grandibugu bi foli ni tɔni an b'o d'i ma i sɔnna ka kuma actuel media sanfɛ mɔgɔw ba caman bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i bɛ foli k'u la an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali ye. d'accord a dansɔgɔni ko karamɔgɔ Isaka i Mayiga n bɛ foli k'i la kosɛbɛ ala mun sɔnna bi an ye ɲɔgɔn bi n bɛ foli k'i la ne de Mugu Jara ye ka bɔ Espagne faamubagaw ka mugu ko n bɛ actuel media jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ ɲɛ b'an na nin waati la mɔgɔ min yɛrɛ bɛ n'an lajɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillah bi i k'i bɛna an fɛ an ka baro kɛ an kun mɛnna ka rendez-vous di ɲama mais ala kitira bi la i dansɔgɔ i danni fo ko n bɛ filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo awɔ merci o diyara n ye a bɛnna ma fagumaga Mugu Jara ka bɔ Espagne ni ye i ka gɔnifɔla ye a tɔgɔ Kɔnɛgɛba ne bɛ b'a ka gɔni caman mɛn nka ne k'a ye ɲɛ la bi y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'Ala sɔnna kuma bɛ s'a ma dansɔgɔni ko Mugu Jara ka bɔ Espagne ɲininkaliw b'an bolo yan i dansɔgɔni ko an ka ɲininkali kun fɔlɔ o ye i ye laturudala ye i ye soma ye ɔ an kɔni t'a dɔn i y'a ta du kɔnɔ wa walima i yɛlɛla diɲɛ fɛnɛ k'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka t'i sigi Espagne yala Mugu ka somaya walima a ka laturu da a sɔrɔla sira min fɛ a bɛ se k'i da dɔ la dɔɔni wa. kosɛbɛ alhamdulillah o diyara kojugu i y'a ɲininka o la Isaka Mayiga a diyara n ye ne ka laturu da ka don dɔnni yɛrɛ sira fɛ n b'a fɔ a sɔrɔla an ka du kɔnɔ ne faw ani ne mɔkɛw a bɛɛ lɔnnikɛla n'i donna Fankuba ne wolofa ne yɛrɛ faw bɛɛ a bɛɛ lɔnnitigi n bamuso lɔnnitigi n faw lɔnnitigi fo ne mɔkɛ ne yɛlɛma ko 7 a bɛɛ lɔnnitigi Fankuba kɔnɔ Fakuma awɔ Fankuba kɔnɔ karata a bɛ karata jamana kan n'i tɛmɛna Jɛma na i bɛ se Jankuti Kamara après Fankuba fili kɔrɔ ye direct awɔ bon don min jɛ dɔrɔn a b'a faamu ta awɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an fitininma o tun bɛ to ka an bila an faw banabaatɔ tun bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka na an faw fɛ yen o b'an bila a taa nin jiri in kari a taa nin jiri in kari a nana ye banabaatɔ mana na an b'a d'u ma olu bɛ di banabaatɔ ma a bɛ tobi ka d'a ma i bɛ furakɛ an yɛrɛ ka so kɔnɔ dɔw bɛ se ka kalo 3 kɛ dɔw bɛ se ka kalo 4 kɛ an ka du kɔnɔ bana furakɛ sen fɛ donc an y'a kalan daminɛ kabi ye mais tiɲɛ yɛrɛ la an ma ko in kɛ an sɛbɛ ye u y'an kalala kabi ye an bɛ laturu da kan ko bɛɛ kɛ an ma ko in kɛ an sɛbɛ ye
bon o kɔfɛ tuguni u labɛnna k'an wele f'a ka ko in ka sɛbɛn tuguni sanu ka ban mais ala ka kɛ ala mana kiti ko o bɛ kɛ ne yɛrɛ y'a o ko ninnu bɛɛ bila ka tila ka taa Côte d'Ivoire ka taa baaraw caman kɛ ka taa Sénégal ka taa baara caman kɛ mais o kɔfɛ tuguni ala ka kɛ de dɔrɔn o kɔfɛ tuguni n tila ka segin ka na baara kelen nin dɔ tuguni n'o ye laturu da kelen in tuguni awɔ i dansago ko mais n yala tuguni ka dɔnni ɲini diɲɛ mɔgɔw bolo mun tɛ fagabaka yɛrɛ dɔrɔn mun tɛ masaw ka dɔnni yɛrɛ dɔrɔn wala mun tɛ du kɔnɔna ye n yala diɲɛ yɔrɔ jamana caman kan Sénégal b'o la Gambie b'o la jamana caman b'o la mun ye dɔnni yɛrɛ sira n'a nasiraw ye nin ye jiri bɛ kalan cogo jumɛn kuranɛ bɛ kalan cogo jumɛn sari kuma caman ani cɛ 30 yɛrɛ bɛ taa cogo jumɛn n yala jamana wɛrɛw kan ka dɔnni ɲini mun tɛ faso yɛrɛ fɛnɛ ye alhamdulillah ko fiɲɛ na o kɔfɛ tuguni n ka foli bɛ belebeleba dɔ ye jamana in kan yan i b'a fɔ ko Birama Bagayogo Kalabankɔrɔ Birama Bagayogo o ye n karamɔgɔ dɔ ye ale bɛ suruguni da a ma se k'i nakun f'ale i b'i sigi dɔrɔn a bɛ suruguni da a b'a dɔn k'a fɔ mun b'a kɔnɔ a den bɛ yen Amadi Bagayogo bɛ yen d'accord an ka foli bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna kalo in an filɛ kalo min na nin kalo in jeudi sabanan nin ye jeudi fɔlɔ ye filanan sabanan o ye Birama Bagayogo ka émission ye minnu bɛ k'an suit an ye émission fɔlɔ kɛ an bɛ fɛ ka an ye filanan laɲini a mɛnna kun faamu man d'a la nka o don n taara foli k'a la a ko ko n'Ala sɔnna ko n'i ye temps min sɔrɔ ko n ka taa donc n y'a programme ka bila kalo in jeudi sabanan na minnu bɛ k'an suit bi a bɛ se ka programme minnu bɛ fɛ ka Birama Bagayogo ye u ɲɛ la walima ka kumakan mɛn n'a denkɛ Amadi yɛrɛ bɛ kuma o don Amadi bɛ bɔ mɔgɔw b'a ye donc fo fɛn dɔ ka kɛ o don n'Ala sɔnna ko mugu karamɔgɔkɛ don o y'a ko tɔ jalen souvent an ka ɲininkaliw b'an bolo yan an bɛ taa n'o ye halisa i sigilen bɛ Espagne bi i bɛ Mali la bi nka Espagne dɔw b'a fɔ ko n'i bɛ tubabu jamana ninnu kan dɔnni ko se ka kɛ i n'a fɔ yan ta bɛ cogo min na munna parce que n'i ye fɛn kɛ mɔgɔ ye yen nɔ n'a ma ɲa u bɛ taa n'i ye polisi la soit u bɛ taa n'i ye gendarme la bon e dun depuis san joli i sigilen bɛ Espagne gɔniflaw bɛ tilen k'a fɔ ko Espagne mugu fo k'i ka dugu tɔgɔ tunu k'a kɛ Espagne ye c'est pas Espagne sumaya a tɛmɛsiraw walima gɛlɛya minnu b'a la i bɛ se k'i da don o la k'olu ɲɛfɔ alhamdulillah bon Isaka n bɛ mun f'i ɲɛna sumaya yɛrɛ ye sumaya yɛrɛ de sumaya tɛ k'a fɔ ko i kɛra diɲɛ basitigi bɛɛ ye sumaya tɛ k'a fɔ ko i kɛra diɲɛ sari ka dulokiba don k'i ye sumaya o tɛ sumaya ye sumaya yɛrɛ bɛ hakili ani dusukun la ani darokan la sumaya hali mɔgɔ y'i minɛ ka taa ni kaso kɔnɔ kɔni kilisi kan kɛ b'i da kɔni parce que wala i kalan n'o na donc Espagne sumaya i y'a mun fɔ tiɲɛ don ani yan ta différence bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ mun de ye Isaka bɛnkan ye bɛnkan de ye n'olu taara an fɛ baara la n b'a fɔ bon problème t'a la ne bɛ se ka nin baara in dilan n b'a dilan semaine 2 n b'a dilan semaine 1 an ka bɛnkan bɛ ten de ne b'a dɔn n bɛ se ka baara min kɛ tile 3 kɔnɔ ni ne y'a semaine 2 f'i ye ne b'a dɔn n tɛ se ka dɛsɛ o la o tɛ tiɲɛ ye mais ne kɛ nin b'a la kabi 2011 fo bi n bɛ so kelen de kɔnɔ Espagne kɔnɔ ni n bɛna n b'a da sɔgɔ ka na n'a ye a tile bɛ n bolo yan sisan Mali kɔnɔ yan mɔgɔ si t'a kɔnɔ ni n taara fɛn n b'a dayɛlɛ hali sisan client bɛ taa n ka numéro ta k'an wele k'an to yan donc kabi 2011 o ni bi cɛ ne ni mɔgɔ tɛ yen ko mɔgɔ min ye problème sɔrɔ soma ta sira kan vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barikada parce que an bɛ mun dɔn o y'a yɛrɛ yɛrɛ de ye Birama Bagayogo de ne kalan yiri la ani Amadi Bagayogo ko nin ye jiri de donc jiri i bɛ taa adamaden ka problème kalifa ma nin kɛ jiri b'a kɛ o kɔfɛ tuguni k'a fila cɛ 30 kan cɛ Isaka cɛ 30 dɔnni ye dɛ i ye nin fɔ sani an ka se cɛ 30 ma i ye nin fɔ c'est très important k'a fɔ ko i bɛ so min kɔnɔ Espagne nin y'a san 10 ye hali sini i b'o de kɔnɔ hali sini n'i seginna ka taa Espagne i bɛ don o de kɔnɔ c'est très parce que dɔw b'a fɔ ko dɔw bɛ taa somaya kɛ bolofɛrɛ ye walima ka taa tapage kɛ yen nɔ ka boli ka n'u dogo Mali la ou bien ka sa ka segin donc i ka nin kuma n'a sɔrɔ tiɲɛ don vraiment a bɛ mɔgɔ jigi sigi a bɛ anw Maliyɛnw a b'an kunna olu dɔɔni parce que dɔɔni ko lagosi vraiment u bɛ ka ta ka Maliyɛnw sɛgɛrɛ bi surtout suma denmisɛnninw n da kun na so fana ma yala sumaya lagosila bi mɔgɔ dɔw kɔni ko suma denmisɛnninw y'a lagosi dɔw ko ko ayi ko sumaya yɛrɛ lakalen don parce que ko simaw banna ŋanaw banna yala karamɔgɔ i bɛ se k'i da don o baabu la wa kunun sumaya ni bi sumaya danfara mun ɲɔgɔn cɛ mun de la mɔgɔw ko sumaya lagosila i da sɔrɔ nin ko o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Saka somaya lagosira tiɲɛ don mais soma wɛrɛ de ye somaya lagosi mɔgɔ ma somaya lagosi dɛ soma wɛrɛ de ye somaya lagosi Saka ni mɔgɔ y'a jigi k'i ye i jija i k'a minɛn fa n'i b'a dɔn i tɛ se i b'a dɔn mɔgɔ min bɛ se o tigi a bila ka to tigi fɛ a ka kɛ donc soma wɛrɛ de ye somaya lagosi kelen filanan tuguni surtout an soma denmisɛnninw a caman plupart de bɛ yen nɔ k'a fɔ lɔnni la o ye nkalon dɛ u b'a sɔrɔ karamɔgɔw y'u kalan ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de mais l'olu bɔra karamɔgɔw bolo dɔrɔn fɛn kelen bɛ yen b'u ka baarada ye su fara tile kan
u bɛ min kɛ dɔrɔn donc kɔrɔtɛ juguba dɔ bɛ somaya kɔnɔ o kɔrɔtɛ ka jugu n'ali somaya kɔrɔtɛ yɛrɛ i b'o dɔn wa o de ye dɔrɔgu ani furakisɛ ani gulɔ ye o de bɛ ka soma caman mago sa ko ni mugu ko ten lɔnni bɛ se ka k'i la i n'i ka lɔnni i bɛ taa i min k'i da k'i tɛ sɔn baara ma mɔgɔ dun na wari d'i ma donc là a mago mana i bɛ tɔgɔ ka di tɔgɔ tiɲɛ ni somadon sera ka yɔrɔ faamuya k'o sumaya o bɛ k'o jɔ kosɛbɛ walayi i bɛna fɔ ne ye k'o tiɲɛna ko suma ma lagosi dɔnni bɛ yen dɛ dɔnni bɛ yen a yɛrɛ de mais u bɛ salaya de parce que n'i y'a min kɛ n'i y'a furakisɛ kuntan ninnu ta dɔrɔn i bɛ salaya donc ni salaya i tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ye voilà o de b'a to u bɛ se ko dɔ la mais u bɛ salaya ka kɛ o de gɛlɛya bɛ somaya kɔnɔ bi dɔɔni mais est ce que dɔw t'a fɔ ko u tɛ se fɛn yɛrɛ de la wa k'u bɛ c'est à dire u bɛ soma fini kɔni kala dɔrɔn ka t'u sigi so kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ yan walima dɔw yɛrɛ bɛ taa fo Faransi walima fo kɔfɛ ka t'u sigi ka kɛ ka mɔgɔw ka wari dun ka boli ka n'u sigi Mali la yan awɔ bon n sɔnna nin kuma in fana ye i ko yɔrɔ n b'i sɔn ji la yen kosɛbɛ parce que caman bɛ yen o donna somaya kɔnɔ nata kama o dɔrɔn nata de kama mais u ma kalan bon anw ta tɛ nata ye dɛ kab'an fitinin anw wolola a kɔnɔ de ne dɔgɔkɛ sigilen Filikɔrɔ tan anw wolola a kɔnɔ de kab'an fitinin an t'a dɔn ko suma yɛrɛ mun ye taa nin jiri in kari na nin tarabu da banabaatɔ mana a bɛ ta anw wolola kɔnɔ de i y'a faamuya donc sisan caman de y'a ye an bɛ mɔgɔ min fo kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan Farabara Musa Jalo an ka foli bɛ s'a ma ka foli se karamɔgɔ Dawuda Yattara ani karamɔgɔ Seguba u kɛra sababu ye ka cɛ caman dusu lami somaya kɔnɔ ko wari bi sɔrɔ a la caman donna a kɔnɔ nata kama mais i b'a sɔrɔ u t'a dɔn mun yɛrɛ bɛ yen bon ko wɛrɛ tugun sisan fayida di min bɛ téléso ni radio so kan fayida yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔ caman b'i sigi dɔrɔn k'o lamɛn fayida mana bɔ dɔrɔn ka sɛbɛn mɔgɔ mana kalo 2 sɔrɔ la ka livre fɔ a la dɔrɔn o fana b'a k'e fana kɛra soma o kɛra mori ye donc e bɛ taa kɔ dɔ fɔ e bɛ taa jama k'e bɛ se ka soma k'i tɛ se k'a sɔrɔ o tɛ soma yɛrɛ bɛ mori yɛrɛ walayi ala tɔgɔ 2 bɛ morikɛ bɔ ou bien ala tɔgɔ 3 b'a bɔ a tɛ se ka bɛ baara o somakɛ yɛrɛ cɛden 3 b'i ka soma bɛɛ baara kɛ ɲuman mana i b'o kɛ juguman mana i b'o kɛ donc ne mun f'i ɲɛna tiɲɛ bɛ kunun na mais tiɲɛ na mɔgɔ donna a la mɔgɔ caman donna a la olu ta ye yɛrɛ de tiɲɛ ka fisa bandu b'a la foli an tan an b'o d'i ma yani an ka sira di i ka gɔnɔfɔla ma ɲininkali dɔ bɛ yen tuguni an b'o k'i la i da sera tiɲɛ min ma sisan kuma bɛɛ an b'a ye u b'a fɔ ko laturuko sira kan ko minnu b'a dɔn jamana in kɔnɔ yan ko a dɔ ye e mugu jɔ ye yala ne ko n ko dakuru na damadɔ i ka kuma laturu kan laturu ye mun ye laturu nafa ye mun ye a bɛ na cogo di a bɛ bɔ cogo di ani i ka tila ka laturu den 1 walima 2 ta ka fɛn dɔ fɔ o kan fɛn min bɛ se ka an filɛbagaw yɛrɛ k'u jasigi walima k'u hakili sigi dɔnni ko la bi k'a fɔ ko dɔnni ma ban Mali kɔnɔ o ye dasɔrɔ ni ko i ya kuma dɔ fɔ n bɛ fɛ ka kuma in faamuya kosɛbɛ n m'a faamuya dɔɔni et ko i bɛ fɛ ka n ka kuma laturu ko kan laturu yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye laturu yɛrɛ mun dɔnni jumɛn ye bon laturu n bɛ mun f'i ye laturu tɛ bilako ye laturu nana a mɛnna kabini Nabila Idirisa tile laturu jiginna o waati kɔnɔ laturu o ye bamanankan ye dɔw b'a ko tirabu mais tirabu ye arabukan de ye arabu b'a wele bɔgɔ ma ko el tirab voilà arabu de b'o wele ko el tirab voilà o ye bɔgɔ de ye n'i y'a mɛn dɔrɔn ko bɔgɔ dɔrɔn arabu de b'o wele ko el tirab donc bamanankan tɛ quoi histoire nana ye kabini Nabila Idirisa ka temps na fo bi o janjo kelen bɛ yen laturu Isaka laturu ye kabako dɔnni ye c'est à dire laturu nafa de ka bon tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ dɔrɔn k'a da 200, 400, 500 mɔgɔ ye quoi laturu nafa ka bon ma quoi awɔ ne yɛrɛ ma diɲɛ kungo ye ko tarabu tɛ se ka fɛn min dilan ne m'o kungo ye quoi ne yɛrɛ m'o kungo ye fiyewu ko tarabu tɛ se ka fɛn min dilan ne m'o kungo ye mais adamadenw n'i donna fɛn na i tɛ fɛn min dɔn toujours i bɛ lagosi de sɔrɔ a la n'o tɛ laturu o kungo tɛ diɲɛ kɔnɔ ko tarabu tɛ se ka fɛn min dilan foli t'a dɔn sisan dɔ b'a ko ko n bɛ laturu garijɛgɛso dili ma adama ko adama mun kɛ bon adama bɛ se ka ɲuman kɔni fɔ a bɛ se ka juguman kɛ cogo min na sisan ni kɔnɔnafili bila pewu ko kɔnɔnafili o bɛ kɛ baara yɛrɛ tiɲɛ don pewu i bɛ jija ka badara sɛbɛn siɲɛ 600 ani siɲɛ 60 ani siɲɛ 6 ka nasiji bɔ n'i y'a bɔ i b'a tila 2 ye i bɛ kelen ɲini u b'a fɔ fɛn ma ko zebe ladɔn ani bili an fɛ bili dɔ bɛ yen nɔ jumɛn ladɔn zebe voilà ale sanfɛ yiri don
sebe ka jani i ma da dugu kɔnɔ i fɔlɔ ka sifɛn min ye voilà o la ma sɔrɔ a bɛ sɔrɔ kɛ a bɛ sɔrɔ simoli y'o sɔrɔ k'a don badara kɔnɔ a nasiji kɔnɔ k'a tila 2 ye tila kelen i b'a kɛ nasi tila kelen i b'a ko su 14 a tɔ nasiji i b'o mɔ dogo c'est à dire quoi i tɛ kalo 1 sɔrɔ la ka taa bila kalo 2 la i b'i yɛlɛma i bɛ sago mun i b'o sɔrɔ hali ye dangaden ye du kɔnɔ a bɛ k'i sago ye badara ali b'o kɛ sur place bon o ye ɲuman sira ye karabali sira b'a la ko caman lawusina filɛ ko siyɔrɔso den don lawusina k'a fɔ muso bolila cɛ bolila cɛden kelen b'a karaba sur place ka na lawusina de don ne émission kɔnɔ i b'o di ne ma o problème t'a la i b'a fɔ n b'a d'i ma Mali b'a yɛrɛ sira la ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi yirido Mali b'a yɛrɛ sira mabɔla bɔla k'i zomali tiɲɛ man ɲi ɲɛdo Mali la yɛrɛ sira asiba ye mugu le mɔgɔ tiɲɛ man ɲi laduru la Mali b'a yɛrɛ ma sira la ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi yan to cɛ madiani ma fɛna ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi yirido Mali la yɛrɛ sira lamali y'a dibili tiɲɛ man ɲi yirido Mali la yɛrɛ sira karata gaya ma ɲɛ ma ko tiɲɛ man ɲi laduru la Mali b'a yɛrɛ sira ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi lamali y'a dibi jama yirido Mali la yɛrɛ sira jala denkɛ ne ko tiɲɛ man ɲi a tiɲɛ la Mali b'a yɛrɛ sira ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi isaka mayiga ɲulala ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi yirido Mali la yɛrɛ sira mɔgɔ ni wulala tiɲɛ man ɲi a yirido Mali la yɛrɛ sira asibani ka ya mɔgɔ ɲɛ sɔn a tiɲɛ man ɲi laduru la Mali b'a yɛrɛ ma sira ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi cɛ jitumu bila halale jitumu ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi yirido Mali b'a yɛrɛ sira ka ya bolo ma sumalen dɛ a yirido Mali la yɛrɛ sira asibani mugu le mɔgɔ tiɲɛ man ɲi laduru la Mali b'a yɛrɛ ma sira ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi mɔgɔ kelen tɛ ɲɛba ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi a yirido Mali bɔla k'i zomali tiɲɛ man ɲi yirido Mali la yɛrɛ sira asibani mugu mɔgɔ tiɲɛ man ɲi laduru la Mali b'a yɛrɛ sira ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi a zoma ni bolo dala tɛ kelen ni sala ɲɛlalalu tiɲɛ man ɲi yirido Mali la yɛrɛ sira kan yanto cɛ madiani ma fɛna yanto cɛ no madiani ma fɛna barama fɛn ɲinɛ tɛ ngolon biyan fala kwa monjo ɲini ya ba monjo gbɔngɛrɛ fisi mo mana sɛgɛlen kangudu jayi folola nɛgɛla masumaya ne bɔra janjo fata mugu ni wulala ne bɔra janjo fata madeni wazulu dereke wulen do maga bɛɛ tɛ somare dereke gbɛ do maga bɛɛ tɛ muridi dɛ muri dɔ bɛ misiri latigɛ la ni muridi ye isala mayiga mɔgɔ kelen tɛ ma diɲɛ banni ala ya nɛgɛ bila an kan tɔgɔ ma dɔɔni mɛ mɛrɛ janjo ɲɛ kelen kɛ mɛrɛ janjo ɲɛ kelen kɛ janga tɛ papa ye la mugu a mugu jɛra jaita mɛna jɛla ko bɛɛ ba bolo fa tɔgɔ tɛ fɔla den ko la fa fala goya tɛ dɛ bari ni muso ko la cɛla sigi la ni tɛna denkɛ kelen ma o bɛ diɲɛ mara kan fɛnɛ fɔ de ala fɛnma ka ya kɔkɔ ay ni wulala yanto mabɔ ko la dege mana tigi tɛ kelen ni de ala mugule dereke wulen do maga bɛɛ tɛ somari dereke wuya do maga bɛɛ tɛ muridi ala mugu ɲɛ t'a la muri dɔ bɛ misiri la muri bɛɛ tɛ ala ɲini muridi ala laturutigi ni silobado yiritigi ni silobado ko yɛlɛma mɔgɔ olu dɔgɔyara mulu la k'i lamɔ ɲɔgɔn mɔgɔ ko fiyɛna semuna bama abiri la fadibi babiri dɔn ɲɔ
ya nana ko woro do brabi nana ko adama le fali ko luma ko la lende soma ni ko te bilila nam mugo jara nam nana ka zafo mamba ko soma international ni ulala nam mba Espagne soma ke kini ulala France soma ke kini ulala Europe soma ke kini ulala États-Unis soma ke kini ulala Tchad lu jigi ni ulala muso lu jigi ni ulala nam la janjo te fo nan tanya janjo te fo jito yana de nam isa me ga fanya wa jidala nam ibra ke jekela jay ginyana kala nam mani manya bi to man wana ko man ni wasulo iji ya ke wana gulu maria nam ni jalo ni ula fla le maro la fla te sia ko nya dala nam ni blazi ba yimu ye ne bulo nam sangli yisgero do Espagne nam sambla yisgero do Espagne nam sansaba yisgero do Espagne nam sandan yisgero klem na mugu jira nam no kerangalo nda be dabla fadian wati Allah jama dabla le nya yana dala nam soma ke ni dalu inula nam brembra jangro smaga gonto bani go dugule dengre gre ngona kisi kallo janguma nam muso jesa to nyati jafrala de nam isaga intere dagru nya kelem baro di fa fadian wati Allah nam kanya fam go jara fenanyana nam nan sira parola isaga nebe siga juru fo soma ke di ko den misal longlen sila nam soma ni dalu le kamulula nam na kuma di ma fadian wati de nam nagansa de ibolo black danya nagansa de kono na dagana naga mangan la meyeba joni meni danya nagansa de kono na wili dagana ali bayi mugule ni wula ni joni meni danya nagansa de kono na wili bala di somali boy ni wula joni meni danya de nagansa de kono na wili dagana ne wala sumuna ni wula ni mugule da danya la nagansa de kono na wili dagana mugule ni wula ni silo bala bara wuli danya la kuna nagansa de kono na wili dagana Simoba e nga nyingalu bambulo am tane fe an na temps perdu parce que ay émission dans le tard là it sans aida ko ma se chebi sa bama an tudo chebi sa ko no sa chebi sa mu fe avec un mongla avec un munche ah chimo ida sera ngam karamo bra ba ida sela irima chebi sa be doni yere di ale katili la turu ya katili fem be ale wuru wano katili turu chebi sa ba mo chama ba foko chebi sa ba iba chamanyi mo chama bulo na ta do femundo jolen tanduru korlen tanduru kolomba be mais a kelen kelen jolen kelen kelen on a todo kurlen kelen kelen on a todo donc avec tama ni yiri ba fa ko kafir ni islamo kele la islamo sera ay ramaro ka cha mo bulu men te fa kanda do bela donu ta fante kele voilà mais dontin ko donu ka tilin yere ka chebisa botin non alati e tali barasan sa ko ne biso wati ba sura do jabira voilà mais liba don de ma fo mun kurle mi bulo te ka fo do adima liba don kogo ali bi alimantira mun ali ta don ya itna fa sura voilà bo doni rebeti donc chebisa ba doni munye yiri di bala ay yiri liba bara liba yiri bara fika se ka yiri ko mba bara e ka yiri ko donc liya ko o kany barakela ma et puis abika dugo jametela o be ka dugo tilia et puis bara bita fena bon saraka fena bi tibi sabala e ba bara mo mi sa e ba fa sani ga bara tibi saba mena ni bara tibi saba bari na saraka e saji jekele o be bakron blekele ani wuruje tanduru ani wuruje tanduru do ba kani sey simo tibi saba don dumay nere ka baji yere tibi saba mi sara doni an karamo de la clé mori samaru digi tibi saba samaru ka tele ka ba beka awo an fulu bay an fulu be clé mori an la ka ta an jerni na tiendo no an ga chedo samaru fene mam mo be samaru don clé mori
ayiwa a kɔni ma sɔngɔ di ne ma bon a kurun dɔɔni a kurun Moriba ko ma nɔgɔn a kurun nana bi sɔrɔ i jɛna ne ko ye an ye cɛ 30 kɔnɔna la foli tɔnɔ an b'o d'an filɛbagaw ma halisa mɔgɔw bɛ ka sigi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan karamɔgɔ somɔgɔw ka ca Mali kɔnɔ bi bon somɔgɔw cayali kɔni an t'a dɔn ni dɔnni cayala kojugu wa ou bien mais somɔgɔw kɔni ka ca Mali kɔnɔ yan i ni Mali somɔgɔw tɔw aw cɛ bɛ cogo di bi an bɛ don min na komi bon alhamdulillah n bɛ Ala fo k'Ala barikada k'i yɛrɛ fo soma tɛ Mali kɔnɔ yan ko ne bɛ mun dɔn ko kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ko furugu b'an ni ɲɔgɔn cɛ soma tɛ jamana in kɔnɔ yan ne ni Mali soma bɛ bɛnnen don ni Mali donsɔgɔnifɔ fana bɛɛ bɛnnen don surtout donsɔgɔnifɔ yɛrɛ n ka foli b'u ye kosɛbɛ donsɔgɔnifɔ donsɔgɔnifɔ min bɛ courage don somadenw na ka courage don moridenw na k'an k'an cɛsiri k'a kalan k'a dɔn Simbo i b'a dɔn mun ka di ne yan dɔnni yɛrɛ ka di ne ye a politique man di ne ye i y'a dɔnni kɛ politique ye dɔrɔn i bɛ tunu bon ŋɔnifɔw de bɛ ka dusu don an kɔnɔ k'an su k'a la fana k'an ka kalan ka ɲa donc hali bi an bɛ kalanso la hali bi an bɛ kalanso la an ma ɲinɛ o kɔ sinon o soma tɛ Mali la yan o mori tɛ Mali la ko dɔnnibaga de ye ko kun bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ kun tɛ ni mɔgɔ si cɛ bɛɛ bɛ ne n'a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah Ala fo k'Ala barika boloflaw ka di mais est-ce que bolofa tɛ i ni Segu bolo ta kan kosɛbɛ awɔ ni Segu bolo ye n terikɛ yɛrɛ de ye Segu bolo tɛ ne ka ŋɔnifa Segu bolo ye n terikɛ de ye kuma dɔw la ne bɛ to ka faama tiɲɛ ka fisa mais Segu bolo ye n terikɛ yɛrɛ de ye cɛ ka fisa awɔ wa hali sisan ni ko n b'a wele a ka WhatsApp direct bɛ n kun a bɛ n kun yan Segu bolo ni kɔni awɔ n terikɛ de don ka fara karamɔgɔ Seguba Tarawele kan ale fana n terikɛ ka fara Madu Sangare ka ba yɔrɔ ŋɔnifɔla bɛɛ ye ne terikɛ Mali kɔnɔ ŋɔnifɔla bɛɛ awɔ et puis bɛn bɛ n'a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ awɔ o jama ye kojugu émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ halisa an bɛ yen mɔgɔ min ka lasaw ma aw denkɛ na balimakɛ Isiyaka Mayiga don an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi Mugu Jara n'a sirimɛ Johannebugu terminus la dɔw b'a fɔ ko Espagne Mugu a nana kɔsa in na peut-être n'Ala sɔnna émission bantɔ an da bɛ don o la et peut-être i bɛ segin waati min na walima i nana waati min na i bɛ segin da don olu la maintenant ɲininkali minnu bɛ yan karamɔgɔ i ko ko Bama Bagayogo y'i kalan bon an dun b'ale dɔn ni yiri masaya de ne ko n k'e fana ka dɔ fɔ yiri kan sisan i ka don a kɔnɔ bakuruba la sisan e bɛ se ka mun de fɔ yiri kan ne m'a fɛ i kalanna fɛn min na o t'i lafiliya ne ni Burama Bagayogo sigira de a ko Mugu ne kɛ n bɛ ka kɔrɔ mais ni Amadi a ye tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo i kana saliya dɛ a ye tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ne ye Amadi kala caman na Amadi bɛ mun da fɔ Mugu ye ɲano cɛ n nana dɛ mais ne sera Bamakɔ yan sele yan n y'an jigi mɔgɔ min ye k'an taa n sɛmɛ mɔgɔ min na karamɔgɔ o ye Burama Bagayogo de ye a fana ye kalifa minɛ k'an ka woro san ka d'a ma a fana ye kalifa minɛ a fo saya fana n t'a janfa quoi Amadi b'o cogo la ten fo saya fana n t'a janfa sisan i bɛ fɛ an ka yiri de fɔ wa ka don bana wa garijɛgɛ wa mun de o bɛ jugu de a daminɛ bana la bale bon sisan ni funubana b'i la ni funubana b'i la bija u b'a fɔ fɛn dɔ ma jiri dɔ ma ko samaka boye i b'a dɔn n'i ye samaka boye sɔrɔ ani i b'a fɔ ko ma ko ntilibara funubara hali fɔlɔ n'an ka musow kun jiginna burusi kɔnɔ i b'a ye musokɔrɔba b'a ɲini ka se ka daga kɔnɔ ka tobi ka d'u ma funubana i bɛ funu i bija i bɛ samaka boye ɲini a ka ngilibara fara kan k'a tobi kosɛbɛ i y'a tobi a ji i bɛ bɔlini fala kafe bɔlini fala k'a min sɔgɔma fɛ k'a min su fɛ siɲɛ 3 tile kɔnɔ min n'i y'a tile 1 tile 2 sɔrɔ i b'a ye i bɛ jigin quoi i bɛ jigin funubana a kɛra kɔnɔ o a kɛra ɲɛda a kɛra fɛn i bɛ jigin funubana kɔnɔ o ye yiri 2 ye kosɛbɛ bana wɛrɛ fɔ tugun awɔ an taa ni bana wɛrɛ ɔ bana dɔ fɔ bana dɔ fɔ dɔrɔn o bɛ ne ka taa n'a ye de e ka bana fɔ Isaka an ka taa bani parce que a bɛ yen a ti ban Burama y'an kalan mun na a ti ban awɔ Kɛfaden y'an kalan mun na a ti ban o tɛ kuma ye a ka ca ni mɔgɔ y'i ɲɛɲini jeli dɔ b'i la walima jeli dɔ b'i la a dɛsɛlen bɛ ka kɛnɛya dɔw b'a ko dabali don dɔw ko kɔkɔtɛ don olu est-ce que yiri bɛ se k'o furakɛ ni mɔgɔ ɲini joli b'a la joli ma se ka furakɛ cɛ i da sera yiri ma karamɔgɔ Burama Bagayogo tɛ yen ne cɛ an fɛ burusi kɔnɔ kogo la kuma la o bɛ kogo bari i b'a sɔrɔ kolokurun dɔ b'a la kolokurun dɔ bɛ kogo la fo ji nana i b'a jɛma kɛ wala i b'olu kolokɔrɔ ninnu caman fara ɲɔgɔn kan n'i y'o kolokɔrɔ ninnu caman fara ɲɔgɔn kan i bɛ gala ɲini gala kelen a lili i bɛ gala lili ɲini i bɛ kolo ni jeni ka sisi gala an bɛ fini donso fini don fɛn min kɔnɔ couleur min kɔnɔ u b'a fɔ gala o ye yiri de o wala o gili bɛ yen a lili n'i y'a lili bɔ i b'a sanfɛ bɔgɔni fiɲɛ ka bɔ a kan k'a bila tile la ka ja n'a jara i b'a gosi fara min b'a la o wuli i b'o bunte
k'ani kolokɔrɔ don ɲɔgɔn na joli kɔrɔ i b'a da ko dɔrɔn ka o furamugu dɔn da fɛ ni san 20 san 30 joli kɔrɔ da a b'a furakɛ k'a ban un coup a si tɛmɛ semaine kelen kan i bɛ yɛrɛ sɔrɔ awɔ an ka don juguya fura kɔnɔ yiri la juguya fura o ka teli kojugu i bɛ sɛgɛnɛ ɲini sɛgɛnɛ sɔrɔlen kɔ i bɛ dongoro ɲini dongoro ni juguya quoi comme ni mɔgɔ bɛ k'i juguya i bɛ fɛ mɔgɔ mun kana si la i b'i yɛrɛ kɔlɔsi fɛn t'i sɔrɔ i tɛ fɛn sɔrɔ sɛgɛnɛ de b'o kɛ ani b'a f'i ɲɛna dongoro ŋɔni i tɛ fɛn sɔrɔ i tɛ fɛn sɔrɔ kɔrɔ min e b'i ka baara la a t'i ka baara tiɲɛ dɛ wala mais k'a fɔ i fana wuli ka mɔgɔ ɲɛɲini wala bon o kɔni sa kɔni a bɛ sɔrɔ jɔni parce que ale b'i protéger trop sɛgɛnɛ tu tulen ani dongoro tu tulen i tɛ se ka boli ka don a kɔnɔ dɛ voilà bon donc sɛgɛnɛ ŋɔni de ye fɛn ye ou bien i b'ale ɲini a kuru kelen ani dongoro kuru kelen i y'a faamuya ani zuwajɛ kuru kelen i b'olu 3 fara ɲɔgɔn kan ile cɛ ile muso ye 4 i b'a don daga kɔnɔ i b'a ko Simo ko bɛ nin kɔnɔ sa awɔ juguya yɛrɛ juguyafin giriri mana kɛ a b'a bɔ yen jalaw b'o la ko wɛrɛ b'o la mais don n'a nataw la an da bɛna se nin bɛɛ ma quoi awɔ garizigɛ an t'a kuncɛ n'o ye garizigɛ cɛ fantan bɛ na bi dɛ ŋana ni ko e bɛ garizigɛ teliman nɔfɛ n b'i dalili bɔra yan taa ɲini k'a kɛ l'i mana jaabi fɔ ye ma yafi ma Isaka awɔ foroko faraka kulu kelen i b'a ɲini i b'i dali i b'a ɲini i ya foroko faraka kulu kelen sɔrɔ u b'a fɔ jiri dɔ ma ko dubala i b'o kulu kelen ɲini a sinji bɛ bɔ n'i ya foroko faraka a sinji bɛ bɔ i b'i jija i bɛ sana ɲini sana ladɔn kulu kelen i b'o ɲini e cɛ ye nɔ a dɔ daga kɔnɔ i ka ko foroko faraka e dala ka gɛlɛya yɔrɔ fɔlɔ wa o bɛ i tɛ foroko faraka dɔn wa bon n kɔni b'a yelen dɔn wala bon a ju tɛ falen gɛlɛya la o ale bɛ nɛmɛ waati bɛɛ donc ale ni sana ani dubalen i jija i k'o ɲini a 3 ka don daga kɔnɔ k'a ko n'i bɛ fɛ ka teliya yɛrɛ i bɛ tigɛ so 7 buguni su fara tile ka tigɛ bɛ baara la awa tigɛ fana mana bɔ a ka so kɔnɔ f'a ni fɛn dɔ ka don i mana kɛ ka tigɛ 7 buguri fara daga kan k'i kɔ la Saka n'i y'a kɛ tile 7 kɔnɔ n'i mana fɔ ye walahi ma yafi ma i dansɔgɔ i danni ko a tɛ cɛ ne ni Actuel Media filɛbaga bɛɛ lajɛlen ta ye a bɛɛ dansɔgɔ ni ko an y'an da don ɲɔgɔn na mun na parce que a ko Baba Bagayogo y'a kalan ale dun bɛ sigi radio kan a bɛ sigi télé kan a bɛ nin kuma ninnu fɔ ni mugu fana tun b'a da don nin na sisan ka fɔ a bɛ se ka a ka kuma kun bɛ kɛ nkalon ye walima fɛn dilannen o de la jagoya n y'a piégé ka digi ka don da fɛ pour que a ka dɔ fɔ an fana ka lamɛn a ye mun fɔ yarabi ni mɔgɔ min y'a kɛ Ala ka barika don a la Ala ka barika don a la karamɔgɔ Mugu an bɛ yan an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa a kuncɛ yɔrɔ la mais latugudalaw ka ca bi yala ɲuman ni kolon an b'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo di Simo parce que an b'u mankan mɛn n'i ye mɔgɔ mankan mɛn a bɛ k'i ɲɛna k'o ɲɔgɔn tɛ yen mais i bɛ t'o fɛ yen a tɛ ɲɛnabɔ bon ɲuman ni kolon bɛ dɔn ka bɔ cogo min na o ye adamaden yɛrɛ hakili de ye o ye hadamaden hakili de ye kuma caman bɛ fɔ i yɛrɛ b'a dɔn a fɔ kan ka di mais i b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ Simo ne ko n bɛ se ka kɛ miliyɔntigi ye tile kelen miliyɔn tɛ ne yɛrɛ bolo e bɛ sɔn o ma cogo jumɛn ko dɔnni ni nafolotigiya tɛ kelen ye bon ne ma sɔn o ma o sani ne ka bolokanden 10 si la ko n bɛ kɛ fɛn ye n b'a 20 bɛɛ sin yɛrɛ de la donc ne bɛ fɛ k'e ka 10 min bɛ bolo ne fɛ k'o di minɛn na sa ka fara n ta kan n'o tɛ e yɛrɛ b'a dɔn non k'o tɛ tiɲɛ o e yɛrɛ b'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ garijɛgɛ yiriw dilanba bɛ yen suratu zawagatiw bɛ yen o moriw bɛ yen komi n'a fɔ an karamɔgɔw n'a ɲanaw bɛ yen n'u y'a dilan k'a di ma sisan i bɛ yɛlɛma garijɛgɛ bɛ yɛlɛma i bɛ sɔn n'i ka sɔrɔ ye 100 kalo kɔnɔ i bɛ se ka 5 sɔrɔ o cɛw bɛ Mali kɔnɔ o bɛ se mais a man ca de ŋana a man ca de anw kalanna mun na o ye yiri sira de ye ani cɛ 30 sira an kalanna Burama Bagayogo bolo an'an karamɔgɔ wɛrɛw bolo ka taa o t'i ci yɛlɛmabali de ye i bɛ taa yiriju la sisan i b'a fɔ a Saka ka problème de ye nin yiri e de filɛ tan n bɛ fɛ ka Saka ka problème yɛlɛma tan n'i y'a kɛ yiriju la dɔrɔn a bɛ taa taa so a dɔw bɛ kɛ jɔ kun tɛ dafa dɔrɔn a tigi ka vie bɛ yɛlɛma quoi awɔ a bɛ kɛ donc somɔgɔw ka ca jamana in kɔnɔ yan a ɲuman n'a juguman mɔgɔ min b'o bɔ o ye hakili de ye parce que e yɛrɛ b'a dɔn kuma dɔ la i b'i sigi k'u lamɛn kuma min bɛ ka fɔ ni tiɲɛ don nkalon don e yɛrɛ hakili b'a dɔn Saka k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ donc ko dɔ bɛ yen a tɛ se ka kɛ quoi sani ne k'a fɔ n bɛ kɛ milliardaire ye tile kelen non ni n bɛ se o la n b'a kɛ n yɛrɛ de n mago tɛ k'a fɔ n bɛ taa fɔrɛ kɛ o n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin baara in na a caman ta ye n donna a kɔnɔ ko fɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais dɔw bɛ yen nɔ ko n'a fɔ anw n'a ɲanaw anw y'a kalan kab'an fitinin an karamɔgɔw bolo n'an faw bolo donc an kun m'a kanu a tila ka na kanu tuguni donc o ni mɔgɔ min donna ko nafolo bɛ sɔrɔ a la
k'i sigi ka mɔgɔw ka faydaw sɛbɛn k'a fɔ k'i fana i bɛ se Moriya la ou bien i bɛ se Soma la e mana dɔrɔn i tɛ se ka nɔ bɔ a la Dansokho i danni ko foli ni tɔni an b'o d'i ma émission dɔnni kɛnɛ an bɛ ka sɛnsɛn ka taa a kuncɛyɔrɔ la karamɔgɔ Mugu Jara i bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi a bɛ waati joli bɔ ani i bɛna segin Espagne kɔnɔ ka taa waati jumɛn ani i bɛ Espagne kɔnɔ i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn la parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ yan bi minnu bɛ ka su sisan a ka d'u ye k'i sɛgɛrɛ Espagne kɔnɔ walima ni minnu y'a ko mɛn k'a fɔ ko n'i seginna Espagne kɔnɔ u b'a kana t'u ɲɛda i kan donc i bɛ se ka don olu détails la. Awɔ bon alhamdulillah n b'i fo Espagne ne bɛ dugu mun na ne bɛ Barcelone dugu jumɛn Mataró ne sigilen don Mataró voilà bon donc Barcelone yɛrɛ ville kɔnɔna ani yen cɛ c'est à dire train na 30 minutes ou 20 minutes donc quoi bon donc i yɛrɛ ka mobile peut être 10 minutes a bɛ Barcelone dugu kɔnɔ donc quoi donc ne bɛ Mataró li y'a fɔ mɔgɔ mun bɛ yen dɛ u b'a dɔn dugu jumɛn donc Mataró dugu jumɛn Barcelone kɔnɔ donc ne sigilen bɛ Mataró quartier jumɛn Sardañola ne sigilen bɛ Sardañola voilà donc o Mugu di kumakan filɛ nin ye n nana sisan a bɛ waati bɔ mun nana an ka donso festival la bon ni bi cɛ bon Masagi ala ni karamɔgɔ Tembeli sababuya n nana donso festival la bon Masagi o ni bi cɛ n bɛ munumunu na Mali kɔnɔ yan n bɛ karamɔgɔ Tembeli yɛrɛ fo kosɛbɛ foli in kɔnɔ yan an ka foli ba ye ale ye Jigabulon président ka fara Seydou Konare kan Jigabulon mɔgɔ bɛɛ an ka foli bɛɛ lajɛlen ŋana bi ka ni kura don donsoya kɔnɔ Somaya kɔnɔ Jigabulon sen b'a la dɛ donc an ka foli bɛ karamɔgɔ Tembeli k'a ni ce ani cɛsiri vraiment an ka foli b'a ye o kɔfɛ tuguni n bɛ yan n ma taa waati décidé parce que ne tɛ contrat la baara la donc n'i bɛ contrat la baara la i bɛ se ka taa waati dɔn mais n bɛ Mali kɔnɔ nin waati na fɔlɔ ni a jɔnna n yɛrɛ ka waati min na n bɛ n ka billet san n bɛ segin mais nin waati la n nana ni ale dɔrɔn de ye retour tɛ n bolo fɔlɔ quoi ni n bɛ segin waati min n bɛ du san ka segin quoi voilà bon sagi yɛrɛ tɛ n na fɔlɔ quoi wala n'aw yɛrɛ barika bon n mago yan n bɛ yan n bɛ Grand Tigibugu baasi foyi tɛ n na n bɛ Grand Tigibugu yan voilà i dan tɔni bɔ foli ni tɔni an b'o de Ngolofila on est wabi ka prestation laban kɛ folikan ka kɛ Actel Media la ani Mugu Jara la an sɔrɔ ka na kuma laban di a bɛɛ ma i bara toro ye foroko ya gɛrɛ la Kotoro de sanfine ay ma toro ye foroko ya gɛrɛ la toro mago de sanfine e bolo kolo ji sofili o sanfine toro mago de sanfine aji ba yi Mugu Jara ngo sanfine toro mago de sanfine i mana toro ye foroko ya gɛrɛ la a toro de sanfine ay ma toro ye foroko ni ma gɛrɛ la toro bolo kolo ji sofili ngo sanfine toro mago de sanfine i mana toro ye foroko ya gɛrɛ la a toro de sanfine a jala ngade bamba ni wula ni zu imana toro ye foroko ni da gɛrɛ la toro mago bolo kolo ji sofili sanfine toro mago de sanfine aji ba yi Mugu Jara ngo sanfine toro mago de sanfine la duru tigi mɔgɔ ngo sanfine toro mago de sanfine Toma ya Messi ngo sanfine ma toro mago de sanfine Toma Enderizano nali sanfine ni wula toro mago de sanfine la duru tigi Mugu Jara ngo sanfine toro mago de sanfine iri tigi Mugu Jara ngo sanfine toro mago de sanfine dai bara toro ye foroko ya gɛrɛ la toro mago de sanfine la toro de sanfine Espagne bamba ni wula ni su imana toro ye foroko ni da gɛrɛ la toro mago de sanfine ameja mɔgɔlu ngo sanfine ma toro mago de sanfine Isaka ngo sanfine ni wula toro mago de sanfine Isaka mayiga sanjugu fine ma toro mago de Mugu ni wula ni ye toro ye foroko ya gɛrɛ la toro mago de sanfine la a toro de sanfine imana toro ye foroko ni ma gɛrɛ la toro mago kolo ji sofili ma sanfine toro mago de sanfine dai bara toro ye foroko ya gɛrɛ la toro mago de sanfine toro de sanfine ni Espagne bamba ni wula ni su imana toro ye foroko ni da gɛrɛ la toro mago de sanfine ko bɛna tuma na ko bɛna wagati da la yan to cɛ Madiani ma fɛn na yan to cɛ no Madiani ma fɛn na mara ma fɛn jɛni ne tɛ bolo yan fa la dɛ Actel Media mɔgɔ la ni wula la Isaka Mayiga jai mana k'i yalala don lo ba ni bi yala ni bɛ ŋɔna la tɔgɔma i ji i ka kɛ simo yɛrɛ di tɛ fagen wagati de bɔrɔ dala ni dɔnnikɛ la a tɛ kelen ne fɔlen mɔgɔ wɛrɛ dɔ i na fan gɔdiya la
Il fallait jalan ada bamba yete mugu ye mulula Espagne ka ya mugu nya soma aflane bulula soma international aflane bulula loni tigi ni bulala ne ka afla nya bulala mugu jara derge wulen no ma bete soma derge ko do ma bete mudiri yalla ai ijara maiga Cakuma baju ba kono ya ba mugu jara bari awajiri kuma bena kisi bana bana dia wajiri ala iritki ni wala dalutki ni sura badu ala amule sabutki ma ba sabutki to ramulula chefi sabatki ni wala ni soma mi ma chefi sabato mugu ni wala ati se ka geso ma dia wati ne fale mo ko do ina fango chefi sabatki ni sura badu ala Siatra commodité dia wati ala Jane bi lama yo mo ko fina Jane na gwada mana ne na gwada brahma zmaya Fali ko kaya tro brabi mo ko na le ta brahma ba yo le ka amari ba yo le ala mugujara ni la baro ke dia wati ala mangi kan no ko malo ka jina di ba bra ko malo man ko da bi ta de wale fenda ala ne bi baro ke yo wale de e mugujara ni slo ka do sala Ijara maiga c'est le média pour le média pour voir soma que ne telo vlebro mu vlebro sala il est qui vlebro la truc qui vlebro sala je le vois qu'on est venu là ngoni kuma me ka dabru nya vla ba mu ma meja baro la dia wa di dala le média pour nam nele anga dongli da kula nya na we mu ko jara la dia wa ni yiri lo ni ma yiri la do ale dai ma yiri la soma do na yiri lo ni ma yiri la do soma de ni be de burala ni ma yiri la ma yiri la do no mana yiri lo ni ma yiri la do no ale dai ma bala yiri ma yiri la do ale dai ma yiri la mu ko jara mu yiri la do no ale dai ma yiri la kali ba yi bronto bla ga yiri la do no joma golo soma do be yiri lo o ma yiri la do soma de ni be Imana yiri do ima yiri la do no yanto dia maria ni mabena mana yiri do ma yiri la do no ale dai ma bala di se mari yiri la do no ale dai ma yiri la le la mini jalo be yiri la do no ale dai ma yiri la jala na de mugu mugu yiri la do no ga ale dai ma yiri la soma ya mezi mugu yiri la do no ale dai ma yiri la soma do be yiri lo o ma yiri la do soma de ni be de budara ke ni yiri do ni ma la do no soma do na yiri lo ma la do no ma be ma yiri lo doni kane aktel media sanfɛ bi jeudi ni ye a selen a kuncɛyɔrɔ la an bɛna kuma di karamɔgɔ mugu ma a k'a ka folikan kɛ a kanubaga n'a filɛbagaw la ka foli kɛ a balimaw la a jɛɲɔgɔnw la mali soma bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnya la a taamaɲɔgɔn ani a jɛɲɔgɔn n'o ye bakɔrɔba samake ka bɔ ɲamaba na jinɛtigi bakɔrɔba an fana ka foli b'a ye ni ala sɔnna émission dɔni kɛnɛ an bɛ cogo min na de an bɛ s'a ma tɛmɛ ni ala sɔnna nka an kɔni tɛ se ka don fɔ fɔlɔ karamɔgɔ mugu ne ko Axel Media y'i fɛ yen i kumana maliyɛnw ye ka kuma Espagnekaw ye ka kuma i kanubagaw ye i ye minnu fɔ yala ala ka faamuya di bɛɛ lajɛlen ni folikan b'i bolo ka se i kanubagaw ni filɛbagaw ma hali i ka clients minnu delila ka baara k'i bolo mali kɔnɔ mali kɔ kan n y'a dɔn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka nin vidéo in su nin waati in bon Isaka Mayiga n b'i fo k'i barikada ko n ka foli bɛ Axel Media mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye voilà Axel Media mɔgɔ b'a filɛ farafinna farajɛla an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye émission nin vraiment a ka ɲi parce que a bɛ soma caman lakodɔn a bɛ dɔnni caman lakodɔn donc vraiment émission ka ɲi kosɛbɛ o kɔfɛ tuguni n bɛ mun fɔ k'an karamɔgɔw fo k'an faw fo k'an baw fo k'an teriw fo ka Jule fo ka karamɔgɔ Lamini fo ka Jala fo ka mɔgɔ nana n bɛ foli bɛ bɛɛ lajɛlen ma kɔfɛ ka karamɔgɔ Birama Bagayogo fo ka Amadu Bagayogo fo ka Tilekele Mori fo ka Jafrɛn Kɔnba fo ka karamɔgɔ Tembeli fo ka Seydou Kunare fo mɔgɔ bɛɛ tɛ an kanubagaw bila ka foli kɛ bɛɛ ma surtout karamɔgɔ Tembeli vraiment ale y'an jigiba dɔ ye ko nin kɔnɔ an ka foli b'a ye kosɛbɛ o tɛmɛnen ko tuguni an ka clients bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ farafinna ni farajɛla Espagne an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye n bɛna n profiter ka Espagne kan dɔɔni fɔ que saluda a todo mi cliente y todo mi amigos y mi amigas.
que estoy aquí al momento y vamos a hacer la emisora, pues ahora vamos a terminar todo. Gracias a Dios, todo está muy bien. Y que saluda a todo el mundo lo que me quiere, lo que ha trabajado conmigo, que saluda a todo el mundo, la verdad. Muchísimas gracias por todo. Et dans ce Ambe Sigin Kamou, à téléphone numéro 10, Mali numéro 78 35 51 78, Espagne numéro 0034 632 46 69 96. Nyane anga vidéo qui va la BNB, mun kan da kulokan. Parce que année à kodamne duguma avec ninga kaloglembo, on billet chien folo à média sans fait. Ni oye émission Doni Kene à anniversaire avec le mois de septembre qu'on a avec Nyama ko cité des enfants entre donso fait entre soma fait Mali kono Bamako kono ni Bamako koka ka bela jeni fa ngo kene kele ngono clé fla kono ka dam ne 23 14 24 mani 25 olu be no so cité des enfants kono Bamako ya shu kele nyana je folu be ka cité kono la Seguba Traoré Madou Sangare ani Jigawonu Solo olu sabari ya gono fulay donc a kɔni tɔ ye kalo 2 ni kɔ ye halisa nka an y'a boliboliw daminɛ ka ban an ye a mise en place ni organisation daminɛ donc an bɛ kɔn ka da émission faniw bɛɛ tulo kan émission lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n'a layɛbaga bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko koba dɔ bɛ sen na ka na ni mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ k'an ye Actuel Media ye ni mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ kɛ walasa ni ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'a basigi ka ɲa fan o fan a bɛɛ lajɛlen bienvenu an ka foli a bɛɛ lajɛlen ye an ma fɛn ɲini mɔgɔ fɛ k'a fɔ ko fɛn ka di jagoya la nka ni mɔgɔ mɔgɔ y'an ŋaniya a bɛ diya an ye a bɛ bɛn an ma an kɔni b'o phase la fɔlɔ n'Ala sɔnna anniversaire kɔni ye le 24 septembre a bɛ kɛ ɲɛma ko cité des enfants la karamɔgɔ mugu sanni an ka bɔ émission kɔnɔ i bonya bɛ information na n hakili la n kun y'a f'i ye yanni ka bi se donc i bonya b'a la yanni an ka vidéo datigɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'o don ɲuman jira n na hɛrɛ ani baden kɔnɔ soma den n'a ba donso den n'a ba an ka ci labilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma Actuel Media vraiment mɔgɔ minnu don u kɛra sababu ye ka somaw ni donsow bɔ dibi la komi n'a fɔ jigabulon y'a kɛ cogo min na donc an b'a ɲinili ni waati sera u ka nin don kofɔlen sera bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛ ka kɛ kulu kelen ye ka taa ɲɛnajɛ diya o fana bolo o de tun ye ne ka ladilikan ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n b'a fɔ Ala k'o ɲuman jira n na dansɔgɔnin ko foli an b'a di Mamadu Jara kɛnɛkaba ma ale fana ye émission in kɔkɔma donbaga dɔ ye ani i ye mun fɔ sisan jigiyabolo mɔgɔw an ka foli b'u fana bɛɛ lajɛlen ye hali Papis n'o ye kɛnɛkaba terikɛ Papis ye Falaye Papis Kulubali an ka foli b'a ye kɛnɛkaba terikɛ Papis an ka foli b'a fana ye u bɛɛ dansɔgɔnin ko émission Dɔni Kɛnɛ kɔnɔ kɔnɛkaba an ka foli b'a ye minnu bɛ ka émission assisté u bɛɛ dansɔgɔnin ko ne ko Actuel Media ka Dɔni Kɛnɛ an b'a fɔ aw kan bɛɛ jeliw Maliens de la diaspora aw ni sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ kɔfɛla ma ɲɛ kibaruya duman ko di aw ma wa ka wari ci k'i to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma fɛɛrɛ bɔ lakana ani teliya kɔnɔna la application kelen min n'o nɔgɔya o de ye Senweb kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi Allemagne Italie Espagne États-Unis Royaume-Uni Belgique Irlande fo ka taa se Canada ma aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to aw sigiyɔrɔ la ka wari ci ka na Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ bɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal kɔfɛ bi i bɛ se k'i to ni jamana kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ka wari ci ka na Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma fɛɛrɛ bɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a k'a dɔn fana k'a fɔ fɛn min ye application Senweb ale utiliselen don maa ba miliyɔn caman de fɛ ka tila k'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye u ka baarakɛyɔrɔ dagayɔrɔ ye o bɛnnen don Amérique ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamana mun bɔra k'a fɔ sisan ni maa min bɛ fɛ ka wari ci k'a to i to o jamana kelen na fɛn lajɛlen kan a ka nɔgɔ kojugu ka na Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka nɔgɔ kojugu i bɛ taa Play Store sanfɛ application Senweb i b'a télécharger n'i y'a télécharger i b'a installer a installelen kɔfɛ fɛn min y'i ka données ni wulu bɛɛ lajɛlen don a kɔnɔ i bɛ don a kɔnɔna la n'i bɛ fɛ k'a ci ka na Mali de la misali la i b'a Mali ta n'i ye Mali ta i ka code promo i b'o don i n'a fɔ an ka code promo o yɛrɛ se cogo min na ala hɛrɛma fana ye mun ye n'i y'an ka code promo don sisan par exemple i bɛ se ka 10 € de bonus de sɔrɔ i ka compte la wa o t'a bannen ye koyi aw min bɛ fɛ ka wari ci ka na ka bɔ ni jamana kɔfɛlen ninnu na ka na Mali kɔnɔ f'a ka sɔrɔ a bɛ wari ci maa minnu ma olu ka kɛ Orange Money walima Wave sanfɛ walasa a tigi ka se ka wari lasɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ka di n'a bɛɛ ye o de ye k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ lakana de kɔnɔna la wa maa wɛrɛ fosi tɛ se k'i ka téléphone ta ka baara kɛ n'a i kɔfɛ tuguni Senweb an b'a f'i ɲɛna k'i bisimila an fɛ yan Mali la